Omaru, nere balmamuso shata dun. Dan. Asia yo. Atise ka nyefo wa? Ore ko jaye wanga. Amuga. I dare mafo. Muramuso ke mbulo de ta dima konta ngo jugu. O mba suri ka dima. Ore ka ko ne mba suri ka dima. Kala ni furu kere ake. Muramuso vraiment. Ni ma fara ne cɛ ni ma fara ne bintu cɛ ni i b'a fɔ ne tɛ Chérie, ni tɛ kojugu la n bɛ kojugu yiri la i tɛ ne bintu don halisa ne ba kɛra cogo di? i turu sera ne ka namori de la i ɲɛkisɛ filɛ daa wula Kalau kuma ni sabi ni y'a mɛn i b'a lajɛ kuma sura bɛ cɛ ne bɛ mun fɛ cɛ i y'a sara kɛlɛ fɛ ne bɛ mun fɛ cɛ ne ka sura bɛ cɛ la e bɛ ne cɛ kuma de fɔ ne ya o mɛ e tɛ na ni ne cɛ i ɲɛ t'a la e cɛ jugu sa wa bɛ nin dɔn i ɲɛ t'a la ne cɛ jugu sa a jugu sa i da sera ne cɛ ma sa jugu sa i ye jugu sa yɛrɛ la minnu bɛ k'a fɔ ko ne jugu sa e ma jugu sa jugu ba ni i cɛ sura t'a la ni ma fɔra ne bintu cɛ la ni tɛ kojugu la ni y'a mɛn i b'a lajɛ halisa i ɲɛkisɛ ni fila de b'i b'a wɔ cɛ k'a sɔrɔ ba cɛ ko ni ba cɛ ko e yɛrɛ cɛ la ni ma fara ne cɛ ni ma ni ne ka fara e yɛrɛ cɛ. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Attention, quel match la cata. La maramanta John Senata et la Jaleta. Attention, 1, 2, 3, 4, levata. La maramanta. Attention. Ça va pas chez toi. Je suis malade. Est-ce que la maramanta. Dans un monde Oui, ça va? Comment tu dis? Calme, bâché. C'est quoi le? N'est-ce pas patron et Gaoussou? Gaoussou c'est un patron. Moi, une entreprise là avec 100 mamonies, ah ok, c'est depuis la Gaoussou entreprise là. Il va de entreprise n'ingiri voilà jusqu'à ce qui faut à boulot faire tiara quoi. C'est ça qui est ampleur monta, c'est pas petit quoi. Mais au cas où on est malade, donc ne va pas Gaoussou gala ka 5 millions jango moko balango les gens de bendalango mais ko nyela bo. Non, ko 5 millions. C'est no ti wari na mai sa. Ne bo Gaoussou ka 5 millions et dinema. Mais ka kuma de fina o. Donc e Gaoussou bi jone ma ko 5 millions ko kacha na ma quoi.
ne gasi bɛ ka min don e kun ne debi ne nana e ka entreprise n'a cɛ a bɛ ka bonya cogo a bɛ ka bonya ten donc ale b'a fɔ ko 5 millions ka ca ne ma ni 5 millions ka ca ne ma ne bɛ ka marché hakɛ b'u la na o tora olu ka ca ale ma kana cɛ tɛna kuma kelen f'i na wallahi ne bɛna yɛrɛ Gawusu la ne ye mɔgɔ min ye je vais lui montrer à qui je suis n ko ne de don la a ko ne ni ayisa ne ni dɔ de bɛnna kan muso dɔ ale fana bɛ Libi ale ko ma k'a bɛna entreprise de san voilà n bɛna entreprise de feere n ye dossier bɛɛ monter ka ban muso bɛna dɔrɔn a bɛna signer n'a y'a signer ya yala wallahi n'a y'a signer dɔrɔn n ka cɛ n b'a feere ne ni n ka madamu ani n denw wala an bɛ pan an bɛ taa Europe a bɛ Gawusu hakili la k'a fɔ ko keguya ko de bɛ na n'a cɛ a hinɛ ne la c'est vrai mais n'a hinɛ ne la kɔfɛ n'a fana ye bangali fana arranger n ka cɛ ne bɛ ɲinɛ hinɛ la kɔ dɛ voilà donc c'était sur ça voilà hali sini ma non cɛ bi mɔgɔ ninnu butu in sa ni hinɛ la n ka cɛ u b'a ta ka ko dɔ de k'i la quoi o de don n bɛ ka fɛn feere dɔrɔn n ka cɛ n bɛ taa d'accord c'était sur ça on fait comme ça merci bye bye merci. Okuma dibe yɛlɛ kulu la dia. Ma ye fam. Bintu e kɔni ma dɔn ko ne cɛ don. Ma ye fam. Ai mun e ta don. Worokiya kana dɔn ko ne cɛ don mais Bintu b'a dɔn ko ne cɛ don. Ma ye fam sa ne kuma an yɛrɛ de jateminɛ ka ɲɛ. An t'a dɔn. Madame, je suis vraiment désolé. E burankɛ. An t'a dɔn. Tu vois, n t'a kalama. N tɛ se ka kuma. E ka kɛ yafabaga ye sa. An ji t'a la. N'i ma mun. Ma de. N'i ma mun ya min. Chaque fois, doit être. Sɔrɔsiya t'a ma ɲɛ dɛ. Ma. Ma ne kun nana kuma duman ba dɔ de. Ma yɔrɔ mun de la. Ne ka baba chérie ye du kura jɔlen bannen de san. A dira a ma de k'an bɛna yɛlɛma Bamakɔ an bɛ taa ni lafiya. Sangaso villa Dagabala villa ɲumanba. Natamula. A jɔlen bannen. Natamula ye du kura jɔlen bannen k'an bɛna yɛlɛma a kɔnɔ. Bamakɔ. Ne ni ka chérie ne ni ka baba chérie. O ko cɛ ko e ko ba cɛ ko an ka taa. I b'o fɔ i ta tɔɔrɔ. Kunu bɛɛ ye ka o ma b'i kɔnɔ. N'i y'a osé tuguni b'i ɲɛkisɛ fila n'a wɔgɔbɛ. dangatɔ i jɔ. An bɛ bɔ yɔrɔ ɲini na. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main. Assalamu alaikum. Pour voir la lune. Tansuba. Anche. Ça va. Somɔgɔ. Basuti. Denbaya don. Alhamdulillah. Baasi tɛ yen. Basuma foyi tɛ yen. Nse. Bɔra mɔgɔ. Tɔɔrɔ s'u la. Tɔɔrɔ tɛ. Nse. Gawusu et Mariam. A kɛra yen. Force d'unité, leur amour brille. Baasi t'aw la kɔni. Basuma foyi tɛ yen. Nse. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Tansuba nalen filɛ nin a denkɛ Gawusu ka ko bɛna ɲɛfɔ a ye cogo di ni kamana gan bɛ ne la dɛ. Mariam. Oui. Mariam. Voilà, sisan n y'a fɔ cogo min na comme dugu kɔnɔna cogoya ma ɲi bi donc e bɛ to yan nɔ voilà i bɛ to yan nɔ ne bɛ taa n'a ye sena ninnu ka studio la voilà donc n bɛ taa kalifaw la tuguni ka segin ka kalifaw la ka d'a kan a b'olu de ka yɔrɔ la yen i y'a faamu wa donc pour remercier ka sɔrɔ ka continuer ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la. Mais Kulibali yɔrɔ ɲagami ko kama i tun t'a to a ka bi si
ika bishi mbona ka fina nga sina nunta do ashira romina ako sina nunga mi tali pour frère donc il faut que ngata voilà katu wakil la tige quoi nyado mais yoro nyagami ngo kama iba to ni yoro basiga wati ni iba segi ngata ne ko ni ko ki explique e ka trono da non c'est à dire que ninga mo do ko na bi ale ko mako boli bi sa ke client fait voilà ko choufala la 20h wakati mo tsaka bo wakati la quoi ok donc il parle oh merci voilà donc on met to la kana ijo ay tan don jenda ijo ngolo mel ma me do ko ni Tuan. Oui. Ide ndama akafenda umtisa. Mara mo mala mune bauche. Fenta nche akana na bura. Ada modro. Akana na bura ko mega fo de fe. Era ko chukuli. Ah nimni. Yame ibo ta yame. Amancha wa wolo vladi do. Ne abiseka femi semana do sa yame. Okay ya. Ala ka here ki. Ala ki kele ya. Kana fama mare. Ni fe on feme no do kana fo. D'accord? Ya iga suri bina wakati mana jaye bina yame. Donc ne bena le to sena fe no. Me tabarakaro la. Allez donc on fait comme ça. Allez Amina. Allez ma princesse. Oui, Amina Rabi. Ouais. Ndenge Umaru. Yen kumbe chuga minandi ajara nyisa. Nkontana nsewara. Alhamdulillah ne ga dugodi. Wajibanga wa kuna betangu. Jara nyene di. Umaru, ne re balma muso shata dun. Tan. Ase ayo. Atise ganye fo wa? Wajibi ko kuma yi. Etra gosu tambula. Dibi gosu fitini. San chama temena. An shimi kuna fundo. Bon gosu mere sugu bela tanbula. Ni ba déclarer à Nignet que Gossu. Ifa. Ah, à Nignet que Gossu. Donc, Gossu nanai, kuma be ni fanale ni babe nona. À mon là bas là. Gossu finalement doré. Ay double. Ndé. Ne ba finago. Kale siga tota. Ale be Gossu ni. Togoya bela. Donc ay Gossu ni ma Gossu anana fo sa kale siga tota. E ga na ale soro dugo na. Ale ga nya junya ko male wala. Afina tara ta Gossu ni. Abo ni ne sefe. Ne refina woni ni ga dese. Inana ka ga fiena fe. E fa sona ko kenela. Ne balma muso kelen o ga taga ka taa ne den ɲini Umaru ko ma digina ka ni kelen bɔ dɛ ni digira na yɛrɛ yɛrɛ de ne ye Gawusu to I fa bolo ani dɔgɔmuso Sata bolo kabini Gawusu ka dɔgɔ n taara Libi ko n bɛ taa n débrouiller ka taa fɛn ɲini na an selen Libi u y'an bɛɛ minɛ ka taa an datugu yen an datugunen Libi ne yɛrɛ aw ka numéro tununana fɛn bɛɛ tununana ne tora Libi yen an libérelen n bololankolon tɛ se ka segin ka na Mali la a ma nɔgɔn n tora yen k'an débrouiller fo n ka dɔɔni sɔrɔ bi alhamdulilayi n ye fɛn sɔrɔ n kɛra fɛn ye n ko n bɛ boli ka na n denkɛni kelen lajɛ ani n balimamuso Sata lajɛ a Gawusu ka ko kɛra tantɔ de a kɛra tan ne tan I fa dun ye jigilatigɛ kɔni a ye jigilatigɛ dɛ n digira n bɛrɛ la Umaru an bɛ nin kɛ cogo di sisan tan I yɛrɛ nalen filɛ nin ne ma k'a ɲini mais ne tɛna ko bila daga kelen da la bilen Umaru nin kelen nin gɛlɛyara dɛ tan kana kasi tan kana kasi n'a fɔra ko n den tun nana balimamuso Sata fɛnɛ tun nana nin kelen nin gɛlɛyara sa ala Umaru ne bɛ nin kɛ cogo di sa a bɛ ɲɔ tan e hakili tigɛ a bɛ ɲɔ tan ne jigi tigɛra ne bɛ nin kɛ cogo di n bɛ nin fɔ cogo di ala I jigi ma tigɛ an tan k'an bɛ yen nɔ a bila I kunna Umaru nin kelen nin gɛlɛyara dɛ ala Mbrangé. Mbromso. Ne yɛrɛ tun bɛ ka teri fɛ yen tan. E bɛna bɔ de yan. Mbromso ne bɔtɔ kun don dɛ. Dɔ dun ye ne ci ma woro kɛ.
Urukia sa. Urukia jo. Ko imam ne mutu urukia. Muramso. Ne urukia chido yoro chika chambo. Ne kai. Urukia tola kuma ne te fanga kuma. Ngafi sa. Ayisa. Ko mburange. Urukia koni yere fleni sisa yoro mina. Akukale biwele. Mba rappel tamuna ne ba tamuna Muramso. Ne ba tamuna. Ay mu fone urukia mu fone me sike ba don. Amake nyina Muramso ay mu fone make donso buntigi. Urukia ne ke donso be. Ayisa mburange afamusa ema urukia afama yoro la urukia surana di. Akoko polosike nali jo ko jatige yere de bolo da di jatige ko jugu kale yake dosu kuntige parce que o kana ko do ke la ko nata kale be de fe kire kadale Muramso na mesa akamogo be dosu polosike de fe mais ale be de fe Muramso ni le jeliba plakata urukia no mu fe olu ya fonyi ko urukia ke dobora no fe o effectivement tiendo nous sommes allés na mena tiro fo urukia nous allons do ado ani dobe na jolon soro urga be kla anu be kla nyogo mine ka bo urga be jone to nyana kene doso kuntigi ka ta ko bulu amake nyana sambura mso e ne la me ban ko ne ba be kalama urga kono fo nyogo te mo se nete ne ba don urga bi fedi mburange wo ikadi urga ye yere muramso urga be ne fe wallahi urga bi fe ikada yere de mburange ko urkia bi fe urkia te foi ka ti sega sunugo so ati sega sunugo klina le nyema de ika abi fe we Muramso buranga wallahi abi fe ni ay ni wulla ni klenu koro kan efe ibaro kumbala suna ni furute neta wuli kana no Muramso de urga be ne fe wallahi abi fe mburange kada yere de kada aninguna ne bolo ne manda parce que urga ko do kenila ha Muramso urga da nan feta wallahi urga ta nan fa ko ki kada toro ne ba do efene flene e mo nyana mabadi iga mo nyana ma ayere kama ori kama ni nana ni fiana parce que Muramso to ta ngano na metan ke demuso de beneku ne demuso de be kunge me ka kla kana ne ba tunu don ta complicité foi mon confri mais demuso beneku ka kla kana kemina do furu de ta ya ta fe furu de la ne ba fe furu de la afara ko chege muso jelita nani mun la ne te furu gara glanta ko ne te dadu e me ni be fen be e kwati Muramso ne be ka ko be ku wallahi ali ni urkia ta ali muso gara ni bara no fe ki ba fe furu la ni kanu te fo furu ne bi de mala Allah ko ma nyende to de la Muramso ne ba to wallahi ko na jelen do ay furu ko ni sirala ay nte fen ola ni furu de do ni ko ni ba fe furu la suno ne tra fo itala ne kumna du jole a oro tiranma meta muna fomnya urga takata urga blai ne kuno rike ne tro ni sonja ko to lu fai donc mais comme na fo pintu me to baché donc ma yela ma toko de la comme joko non Muramso o causa ibi sai a ko choka no Muramso yo mo kanina ma wallahi ko ni e de kanila no sonja to na est ce que ne kanga tanga chinna bla ne sigi ngara sokono folo Muramso ere urga da la fita ko urga kono fa nyogo ni urga ate gino fe be urga la be ni retai aba be de foni Oi, urga ta dugu na bi fe kama to ma jan jengono ife ma jan jengono kanimbo no ye ai fana mo nyane ma dio mo nyane ma ba de Muramso jan be fe ngola jan ne ma dimi ne ma dimi blew jan ko kadiye ai furu te ya furu sira an ni bulla mo go gera no fe mite urga ne bi deme ali mite urga wallahi a fendoro urga ko ni adaga mbene yere dala sisa furu ko ni yere la ni furu ni makeneti lafia furu ni ke yame ngrange jeliba blakata abenya Muramso ne le taflo ne na soklo Muramso na so ne le tisere ka rola yara ala iso ne o jaranye sa me do o pare ki no Muramso wallahi ka ko gadi yara la sa Muramso ne na ta chimna no tibla ne be singira so yara wallahi jarane sa iso ne jara ga Muramso ngrange ida wafla dia Muramso ite jo ha kon ne be ni che ay Muramso
Ni dɔrɔn de bɛ ne ni cɛ. 2000 n'a fa n'a ba 2000 ma sɔrɔ i bolo ne musokɔrɔba si jɛ kɛ bɔ nin yɔrɔ la ko ne bɛna nin sa hali k'a da i nana nisɔndiya fɔ ne ne kan ka fɛn kɛ mun to i jɔ kun Gawusu ko k'a bɛna wari dɔ jan ka muso filanan furu o wari n'a nana dɔrɔn n bɛ 20,000 n b'o ta ka d'i ma. O de ye ko diya ye 20,000 i da de m'a fɔ. N buramuso n bolo de bɛ taa ta k'a d'i ma n kɔntan kojugu. N b'a siri k'a d'i ma. O bɛ worokɛ ko nin b'a siri k'a d'i ma. Nin kɛra ne nin furu kelen a bɛ kɛ. Buramuso vraiment k'an bɛn. K'an bɛn. Ne buramuso wulila ne tigɛ non ne buramuso ni mɔgɔ ɲɛnama ye koyi walayi non ne tɛ taa ka yala. Lagatɔ daji bɔ i nana cɛ nin kan ka sɔn ne kelen ka nin k'a la fantanden Bintu tɛ to a bolo a ka worokɛ ta Bintu kɛ fara la. Hey, la ilaha Muhammad Rasulullah. Hey, alhamdulillah. Barkale. Jadi ni musuh kami mission accompli là. Umaru. Atan. Ne bɛna taa Bamakɔ. Bamakɔ. Awɔ n'a ma ɲɛ ko kɛra tantɔ. Ne bɛ taa Bamakɔ ka ne to Libi. Ne ni cɛ dɔ bɛnna la a tɔgɔ ye Ako. 800 millions. Muso bɛ ka na ne kan o de sɔrɔ tɛ kɔnɔ. Non, mais déjà bara de ça. Là. Ne n'o bɛnna la n bɛna ka entreprise san. Komi n ye dɔɔnin sɔrɔ n tun bɛ fɛ ka na ni Gawusu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais n'a ma ɲɛ a kɛra tantɔ n bɛ taga n'o bɛ kuma komi n bɛna ka entreprise san. Donc ne n'o kumana n'an bɛnna min na n bɛna ne seginna an bɛ kuma. Awɔ. Basi foyi t'o la tan ni ko ten mɛ i bilasira tan i bɛ hakɛ to dɛ. Ne den ne yafara. Ma position ta sigilen bɛ tan. Ah non, ma cɛ n bɛ fɛn bɛɛ de kɛ nin na sa n bɛ fɛn bɛɛ n bɛ diɲɛ ko bɛɛ de kɛ nin na. Balani ala ka to ni nana bi dɛ muso ka bi nani non a bɔra ka ala ka to a kana ni muso nana bi kɔni muso ka ŋɔna a ka ŋɔna ne de b'a dɔn a bɛ na ko ne bɛ 800 millions de sɔrɔ den kɔnɔ. Wow. Alors, bonjour. Hey, tiens, yere ni soka. Non, ni ko janye ko. Patron, wallahi. Il va nous efflener de toute entreprise là, hein. Faut na c'est bien, j'ai remarqué que il n'y soka dit ma paix. Il dit soka dit et ça fait son effet parce que l'entreprise a commencé à fonctionner. Ça va vous y aller. Wallahi patron, ça va, wallahi. Ça va? Non, patron, il va nous patron que tu fous ta chance ça. Non, wallahi, que tu fous ta chance patron. Il m'a nya fi na do on temene. Ngoni baraw sumara dron i ka to ka fa on nabo. Ouais. To ka chezu la boko no so yiri suma ko na. Non, vraiment. C'est donc on a mis bureau kono clim ko ba do ka ma yara ma tena ma. Ne fala clim bureau, mobile kono bureau, so kono bureau, c'est pas amon. Dorénavant amena yankanga fa ni. OK. Ni problème sérieux be traiter avec ça ko là. Sinon ça va? Oui, patron. Oui, ça va. Ah, il est sur qualité. Non, patron. Ça ni la fin ya. Ouais. Ah, OK, c'est bien. D'accord. Ça c'est ton téléphone. Yeah. This is for you, Tifoun. Le Yoro du cinéma africain. Spécial dédicace à toi. Makura, l'ami fidèle dans l'adversité. Toujours présent, tu as su nous guider. Malasta. Avec Ibrahim, Bijou et Baba on avance. Avec Doul. Dans l'ombre, ta lumière, une vraie chance. Batoma ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté.
te regarde briller, amour jamais effacé. Malasta, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Malasta, Makura, ta force jamais ne s'arrête. Chaque épreuve, tu transformes en force. Ta voix résonne, ne perds jamais notre élan. Tu es le pilier qui nous pousse à croire dans notre but. Malasta, tes efforts jamais vains. Pour tes frères, tu es le chemin. Malasta, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Makura, ta force jamais ne s'arrête. Pour Bijou, Ibrahim et Baba, Abdul Karim, unis en cœur. Avec toi Makura, la vie a tant de saveur. Ça s'affiche à tout Sangare, à la grande. Merci pour le financement. Spécial dédicace à toute la famille. merci à mes aînés pour tous les services rendus. La famille Diomandé, big up, big respect. Ah oui, la légende continue. Yes, I. C'était Tifo, le Yoro du cinéma africain.